Balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko dimanche tɛmɛlen bingannikɛla dɔ olu taara bingani wale siri Tamaseki jɛkulu dɔ la jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu fanfɛla ninnu na a yirala k'a fɔ ko bingani hukumu kɔnɔna na ko bingannikɛla ninnu ye Tamaseki masinama ninnu maa 6 de faga ani ka joginni caman k'u la k'an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ko mɔgɔ kelen bɛ fɛnɛ Tamaseki ninnu cɛla ko u bɛ ka ɲini ni ka dɛsɛ ayiwa ko bingani ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ko a dabɔkun de ye walasa olu Tamaseki masinama minnu sɔnna bɛn ni kelenya ma Mali kɔnɔna na olu ka se ka o hakilina bila ko wa ko nin tɛ nin bingannikɛla ninnu ka kɛwale fɔlɔ ye ko jɛkulu fɛn fɛn sɔnna bɛn ni kelenya ma Mali kɔnɔ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ k'u bɛ ka nin bingani wale ninnu siri olu la de walasa olu ka se ka o kun kilenna in bila ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko samedi tɛmɛlen après-midi kɔnɔna na ko Nara perefe ko bingani wale dɔw sirila o la Nara fanfɛla la kungo kolon dɔ kɔnɔ bingannikɛla dɔw fɛ a yirala k'a fɔ ko o bingani hukumu kɔnɔna na k'u ye mugu de wuli perefe ka mobili la ni ka a essayer ka a minɛ a ɲanama walasa u bɛ se ka falen u ka maa minɛlen minnu bɛ an ka finitigiw bolo ka falen olu la ayiwa a yirala k'a fɔ ko u ka nin kunkilenna in ko nin ma sira sɔrɔ ka d'a kan ko perefe ka chauffeur ko a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ni ka se ka bɔ ni perefe ye nin bingani hukumu kɔnɔna na ka se n'a ye a seyɔrɔ la ayiwa an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bisa ko foyi tɛ perefe la nka k'a ka mɔgɔ 4 o tun b'a kɔ ko olu banala bali la ayiwa an balimaw nin kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la